balma malien président Assimi Goïta a ye clé dans la ke malien kunta orodon mais ne segu tungara bena fo malien ngena président Assimi Goïta kumbe oro jumendi meno fo malien ngena Assimi jolin floro mina malien ay segu tungara ka kuma kana me Assimi be oro mina sanno a blessé lino Assimi blessé lindo awo Assimi be oro mina bi a blessé lino ne segu tungara da fo ngena ama blessé pale la de Aish ama blessé fana katara marfa ta ka beta ci jatika wale mogola de Assimi Goïta blessé lindu ugo ko tentative de coup d'état kumena ke Assimi na tienta la ugo ko Assimi Goïta kumena ta Niger tiento shila ko Assimi Goïta tara Niger ama boka ta Niger Assimi Goïta ama boka ta Niger Assimi Goïta ama boba mako dafe kata woroshi pereza Assimi Goïta kun dogolindu anga jamana do nan kadi kosobe oluka ambassade o konona Assimi Goïta kun dogolembe yenodi mali ay kuma ina mede ani jamana do kadi Assimi Goïta kun keleme kati dugo oluka ambassade de la atara yenodi ou ye soin do dama ou ye fereke ka soin do dama a blessé la quoi mama blessé kosobe ina fo mo ba miri chogo min quoi Assimi ka blessé ni Modibo Kone ta tekli Assimi Goïta Modibo Kone ou be blessé ra wakati kli bina jaraka mo ma Assimi blessé fana Aish malien et mena mun fo malien bela jelengena ambe rom na ko bi ko tien avec la aine ka ni vidéo mbe bi dati fo ka daka de segu tungara te bon kun fede Aish ne be mun fana tori tegari don mbe mun fo ngena ay nga vidéo garder de billet mercredi 29 avril 2026 metla ka fo Assimi Goïta jugu yere jugu folo me Assimi Goïta la Mali kono mena o jugu fana toko fo bi mo munu be fe Mali kachi Mali chibagaw be Bamako de kono Mali chibagaw monu uka kuma mena ndado fana ko fo malien bela jele ngana bi ko imbe ka domi anga nyamogo anga mogo blessera anga mogo anga sorasi nyamogo fen be Mali nkote sorasi munu ni bina ka mogo ye marfa ci nyogono tede bina bora ka kuma mu fo bina yaro malien bela jele bina jara bole a bora ka kuma akoka ulde sadio faka o ma sadio luma sadio faka bina nunu fle yaro bina ni décision ta kuye Bamako encercler mena chama familiali ke mena mun ka kun bi c'est-à-dire que bi vidéo toko de ko leçon de morale c'est comme on appelle là c'est la stratégie du complot mena complot il y a fo ngana kra choko jime bela jelenga bigi ni papier ta munu ma famia ensiga nun aw ka ta so folo quoi mo kungulo mo de ben kuma infamia Assimi Goïta kelengelen flani Assimi Goïta yara afara ko Modibo Kone blessera ko Sadio Camara sara fem ntana yoro do ben ntana do la nya fana kunu ngombe Assimi yoro don nyo fana kunu men ngunte feka ambassade ko fo ko Assimi yere bora Assimi kun dogole me ambassade do de kono malembe ka kuma ina me Assimi ka kuma oforo na Assimi Goïta ka demaya Atlantique cité Mali kono bi Sorasi chama be membe Assimi de folota fo ndefa ka mogo exposé choko do la comme Assimi ta keni ale président d'aller tabe fo to ndugo do ni bombo to membe mun fo yana Assimi Goïta ka demaya Atlantique cité Bamako kono ambe orona ko bi aya Atlantique belabo mais munu go Assimi tara Niger Assimi ma boli ka ta Niger Assimi ma bob Bamako dafe fana non Assimi kun dugole ma ambassade do de kono aye mun ka bada aye mun ka o aye mun préparer de aye de kumena to la ku kureta ma ka Assimi na de ayi Assimi yere de kureta ka mo to la o kureta la aye kumena aye kungulo kumeni nga to la abe oro mina bi fana blessé le no de aye ta Assimi ka discours kalandro aye Assimi ketoko la jedro le saba président contre mai abara Assimi Goïta grina ka boku mina
Asimi dogo Asimi bolo ka fo ko tiena déjà a dogolen kundu a tieni ke ka dogo. Maintenant c'est ça nya fa na ngo Mali sura su fleni hal na Asimi Goita hal na Asimi alaga kulu wala batando na che hal ni kirigiri mache Asimi mene kati se ka kuma uwe saranga fangata Mali sura su meteni ko ni jama de bora dro be che yake ale Asimi nunu pour ko ga fangata jama de bora ou degele mbore la ou bi profiter quoi zera ninje jatigi frari ça dit que no événement do maka o te coup d'état ke non ou profiter événement do de fait dro ka coup d'état ke mogo dusu ka silendo mogo be ka bodoro ou bu profiter fait ka fangata o mogo fara betle ko ou be mogo fara mi kala o de parce que janfa bu jella a fora Asimi tara fora Asimi ngena kona masigi gana ko c'est pas bon sera cité Mali kono ka keleme ka coup d'état préparé Asimi contre Douaté il y en a pas na kumbe atli hakem ka dogolembe ou kumbe fangata Mali sera si ma coup d'état préparé Asimi contre là c'est faux ou ka bon débarras que ça do Camara là ou débarrasser ka bola ou jatigera ou ka dimba la buli mais bina jara bora ka kuma fe fa be théâtre bokandi ni bina jara nu ni bina mena kuma kele fana ka irala ko bina jara ka kuma ingalondi bina jara ma fo ko lube ka sulame de keleke ya o misiri mu farapera Sadio Camara ka so kerefe sulame fana boka ya sulame beta misiri tia Mali sulame Mali halala dembe ka kuma intaka da nyakoro misiri nu goshira Sadio ka woro goshito la mo misiri goshira fe sulame boka ya bina nu fle bina nte sulame wi bina jara mu ya kuma ute sulame ko kelela de c'est pour ça capitaine Ibrahim Mangame me couronné ulubolo kata baga almamu ni fo makum ne na ma dabla avec kelechi ay kelechi ka bandi jare donc bina jara nunu waringi nawdidu yaro bina jara ga mogo ko koli embargo da bamako kan na Asimi Goita warta ka di jadi suma sa be bamako strada ele numa kaka shibonte ke kono nunu ye piangi nawde nunu te ala nyina c'est pour cela abeta noro Mali karamoko bawla ol debe ni ko fe ani ala che karamoko jeme Mali kono ka be ta misiri ci nu misiri mu cira bina ma fa ko luka mogo de misiri ci bina ka mogo ma misiri ci de misili u ye misili de ka Sadio ka soci ka misiri fana fenga ya ka par soro la mogo mi sara ne sari ko film wa bebe ne bolo quoi mais ne be ka oke dorone kono doron billahi ko ne révélation kurowere soro ko na ka bo aklima ala masa uma ko Sadio Camara ka sudo me ke jedida Sadio somogo katara kugu fe ko nyada Sadio me question kelen doron ni poser uma ko Sadio subia Sadio somogo katara do be fe ka shula je doron ugalaje so bina mogo mga no bekata oye nyimbe ka kuma korenga fo nyana di a bene ala na kraje ukata ka kata la jedoro wa fe mogo te so fe ni numa kwa tu vois un peu wallahi bila ne beka tiende fo ana mena Asimi jugu fona fobi parce que yani nga bo fidro na Asimi jugu fobi Asimi Goita ba jugu folo mogo miya ma barka banen do de wulembe bi ko oluni ko mamunun ko kuta Asimi fe kube toko luka dembaya kama ko ka toko luka dembaya fenge na ye mogo ba na tara mogo fana ba kama Malila u ka soko nawla ko parce que doro una ka kinata u te kilingi na ya ke na ye mogo ba faga u ba be faga que ce côté soit clair na ye mogo ba faga na tara mogo ka so ka taka aluga wulu faga ka wulu be faga aka o danga den ça passe pas de na ya ke munu ya fo reso ka bubu mabel de a champion bubu de folo kuma indamne bubu mabel a blay kungulu la de ni mogo ko kera mogo la bubu de folo ni kuma indamne reso sans fait bubu nunu de bora ko kataka dante ka so kama ko kata dante ninga so mogo kama bubu mabel ndafo be ye bubu mabel la ni mogo ni ko mogo be tunga la mogo be xera ni ko aka so soro bubu mabel ndedu wallahi be fanga fete ni fo ibe ka be bindomi bel le cerveau be avec kasola na kara de ta beninga ibe ka be bindomi na billahi tallahi ugogo kata Abdou Nyang ani buba fane ka so kama mogo do ya konu kumanu fo anya chiga buda utigu nambe nyogon dombi adobe fanga yere krefe bi adogo kanga ta Abdou Nyang so kama ne wongo ne datala
Neni ben de moko la convaincu ngu kana son kake. Ini moko mandi chugo chugo. Ni bagandenya de quoi. Ça dit, ali wulu te réfléchit en quoi. Kab, eni moko do mandi dro ebe toko so moko kama. Bubu Mabel de a fo ka do malien kungolo ko i dabara de a do mo ne moko so moko soro Bubu Mabel de nunde malien be ka bla kungolo la bubu da kuma damne Bubu Mabel da kuma damne Bubu Mabel da damne ni dante di kubeta dante ka su kama kubeta dante so moko kama Bubu Mabel ne de pala kan da nga malien de ka boko kata moko ka su kama Bubu Mabel de fola damne ima obeka kuma nu fo san na moko fa o fa be fa na moko ba faga o ba be faga o be nani muye jamana kono o be nani guerre civile di bon na yo damine sisan tubabu be u ka force activer al irisu temba irisu were ba signé ko kataka ko samba pa ko génocide abe fo de ma ko génocide no kera dro o ye jamana mara bolé Assimi bulu o ko raw ta Assimi fait parce que na kera casque bleu beta malla na ya damine na ye moko ka famu attaquer lu damine na ko wurula ali moko makuma tubabu yere be wuli kataka awe fle ka sera de dit tubabu matuko ka sigi katanga dugula des malhonnêtes indignes o marsia bora ka ni video de kala ka barka do malila ben kalifana nebe mali fe ko ka malien sura mani ne segu tungara yi ala be benga ni do ba be ne bulu fa be ne bulu ne tara dili moko si faka ne so moko be mali sura siala ne se ku tugarambe ka kuma aw fe ne somogo be mali surasiya la mais ne ma songa kuma di ne se ku tugarambe ka kuma aw fe ne ka mogo do minane be so jateke wale mogo bulu bi mais ne ma songo fa ngena wo ne ka mogo do minale be avec ka politicien munu kele olu ka mogo do be otasi na ma auto si kalama aw bolo ka foko surasi munu be kele la avec ka mogo kele be somogo be surasiya la avec mali fen jonli marabal don farale nyogon ka ko faso jolaw abe mali fe ka teme jonka ani mo ngam ngata me ke klika be boko o bagande ya ko jume jamna ta ka jamana kan sani jamana di mo langolo ma tra be ketandi des voyous ou be boka ta be mo attaquer Bubu Mabel ni koko kera tro Bubu Mabel de dunde ni mo ni koko mo so mo soro mali ko Bubu Mabel du do a benala chali da damne ale de boka ka fo rezo ku be ta dante ka so kama ku be ta dante so mo kama koku attaquer munu be ka taga malien farabi u ka sobe bamako u somogo be u munu jadi sunu be ka mali krebi ngu somogo be ali mali surasiala abo kalama bina jarama fo kali dogondo be surasiala do ni mo mi ko do ka toro abe to ka somogo kama o bagandi avi jume ni ko mo somogo soro tete muso te Bubu Mabel didu ali da do be kungulu kono ne ben tekniki no munu be ka ta panelu sigi ku be ta mogo ka fem kama tete muso te Bubu Mabel da damne il est le seul responsable il dit Assimi kanabi na mogo kala wakasi mogo la na Assimi bina do billahi tallahi Musa Traoré ça dit ni bagande en vie de quoi e ba ete ala ita kra eta do fanga bi bidomi e be daba dia oni fonga biladi fanga bina nui mina numi jeni kare ko ka fuma tunya mogo din tato fleni na aya ke danga de ga ta mogo so mogo kama ka kabo abulu agressé ni fanga bina dongo don Assimi n'est pas immortel abseka ke avec anyana te ka anyana to don mais billahi tallahi na mogo so mogo agressé na mogo fa o fa be fa na mogo ba fa ba be fa mali mana mashi baka konyo minana au tate mali ka teme mashi kan munu be ka malien fa u so mogo be ba makokono bina jara fa maboka kuma bina jara fa mabo bina jara mumbe ka boka malien fa o lu asote ba makokono muna to olu ka so kama saraka denunu munu be ka fa munu be ka boka anga sitar mun jedu uga sote ne ba makokono muna to olu kama ko kuma kela udron et pour ou tel sa kungulo tegede ou be sa kuga no fe danga denunu ni munu fle ka marfatigi munu fle ne u dogonu koro be mali armée la u ga so be bamako kono abe Assimi ko kala de la abe fanga ko kala ate mali ko kala la ni mali ko kala de do ay marfata kata fara sura suka o la be monebo o liga kata yela bamako kare kona kata mécanicien mine ko lu faka des voyous des criminels mais ay aussi
Vous allez répondre un jour. Ne bora kuma la. Mun fo Assimi Goïta ka côté là. Ko ma ban folo de. Assimi ba do ko ma ban, ne ba Sékou Tounkara ba do ko ma ban. Mais ayo tasaw yere la kuma ci ko la no wati la. Fanga be woro na bi fanga be tande go, me ka tien de fana. Mo acti mon karaté blaté. Je sais de quoi je parle. Ça ne fagalité blaté ne mo fa yana de. Non. Boubé fagara ça passe. Mais ça doit faire la tête blaté. Ne bora kuma la.